Ntoi. Voilà. Allah ka tolonga halaki. Beremado. Ntoi. Voilà. Aw bɔra ka video min ye sisan Dawuda t'a to ye dɛ. Nin kɛra Mali kɔnɔ de. Nin kɛra Mali village dɔ de la fɛnɛ. Ne ma dɔn an bɛ don min na ko bi mun muso ko bɛ sisan an bi cɛw la fo ka taa se nin yɔrɔ ninnu ma quoi. Ne m'o de faamu quoi. Hadamaden i b'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn b'i fɛ mɔgɔ fɛn fɛn t'i fɛ i b'a dɔn depuis ko daminɛ la. Mais k'i ɲɛ tugu a kan ka tila ka don a la n'i sar'o la a bɛ sɔrɔ ka na mun fɔ ko muso man ɲi muso man ɲi. A dun y'a yir'i la depuis a daminɛ k'a t'i fɛ. E bɛ mun de ɲini a nɔfɛ? Mun muso ko de bɛ an bi cɛw la ne ma se k'o de faamuya. Aw yɛrɛ ka video in lajɛ a y'a lajɛ tuguni. Ntoi. Voilà. Allah ka tolonga halaki. Beremado. Ntoi. Aw yɛrɛ bɔra ka video ye. Bon n'i ye ni muso sugu furu ka n'i ka du kɔnɔ k'a ye pɔsɔni k'i kɔnɔ ou bien k'a tɛ k'i bangebagaw bonya ou bien k'a nana Europe yan k'a y'i janfa est-ce que o kan ka bali mɔgɔ la? Dawuda ka video bɔra ka kɛ Italie sisan réseaux sociaux fan bɛɛ kɛra mankan ye. A fan bɛɛ. Ko ni dennin tɛ cɛ fɛ ko munna k'a b'i furu o ma mais ni cɛ bɛ k'a forcer a b'a kɛ cogo di? A bɛ sɔn kɛ o ye diyagoya de o. Hadamaden i mana na jarabi muso la togo togo a n'a hakili lajɛ quoi. E yɛrɛ ka nin video lajɛ. Cɛ filɛ k'i bolo d'a kan nin ye a filɛ k'a gosi et puis minnu yɛrɛ bɛ jama la olu yɛrɛ bɛ k'o kɛ yɛlɛkɛ ko ye quoi. Diɲɛ ko min yɛrɛ ye maloyala ko ye ni fu kan ka siri ko min na a yɔrɔ la o yɛrɛ balima minnu bɛ kɛnɛ kan nin ou bien lajɛbaga minnu taara nin ye dɛmɛbaga minnu taara mariage kɛyɔrɔ la nin ye olu filɛ ka yɛlɛ ko nin to yen nin to yen. C'est que u yɛrɛ b'a dɔn mun bɛ yen u bɛ waliden nɛgɛn ka taa don nin furu la. U bɛ n'a mɛn semaine kelen ko muso y'a yɛrɛ faga ou bien ko cɛ y'a yɛrɛ faga ou bien ko muso y'a cɛ faga k'a ye pɔsɔni k'a cɛ kɔnɔ. U bɛ na mun fɔ? N'i kun t'a fɛ munna i furula ma? Mais e cɛ min bɛ k'i ka wari bɔ fugariden e t'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ k'i ka wari latiɲɛ. I ka wari to i kun i ka taa muso wɛrɛ ɲini ou bien i b'a dɔn mɔgɔ tɛ saya kisi mɔgɔ ma dɛ mais nin dɔw yɛrɛ de ka ɲi. Ni ninnu dɔw si la tununa walahi bilahi o yɛrɛ de ka ɲi. Parce que hadamaden dɔw tɛ maloya dɔn an bɛ don min na ko bi maloya ye fɛn min ye u t'a dɔn quoi. Sinon nin ye maloyala ko de. Jama yɛrɛ la muso bɛ se ka nin ko sugu ta k'i sɛgɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ bilahi ne bɛ don ka taa n ka fini bɔ n na o y'a furu siri ko bannen walahi bilahi. E ma dɔn nin ye maloyala ko ye dugukolo sanfɛ. Jagoya de ye furu yan muso dan ye muso kelen ye dugukolo nin sanfɛ yan. A k'aw ɲɛ yɛlɛ cɛ. Aw ɲɛ yɛlɛ dɛ.